Allah kan laje ornasi ne men nga tugo de sisa setene dabaltene afla ga ne dogoni fana takun ko bo village la kanu dina mo ko furage o ornasi wari yere men ngono ne ben mo mba bomi ha abulu yere kono koni koni bi bamago ya ka bangoni ko jina nan tiga war belajele do begun wakibi jasugu belajele la kata soro ere bi dumini min du shini ani bi ebi ka dumini min yini ko dum oluta do bi ka soro togo mo to bi ka soro fana yini watimo o ba soro hal e madara ka soro ka dum wolo ko ne ga ndo ni furake ni ma ko ke sisa o bina fa ko balema juguye konti hine ko mbura ko amena konti ka mo ko nyeso e ba ka togo di c'est tene dabaltane bi aramadiya yɛrɛ ne bɛ wuli sisan ko n bɛ taa jigi ɲini n yɛrɛ bɛ jigi bɔ min ne bɛ taa fɔ min ko ka ɲɛnɛ ma o yɛrɛ a degunnenba b'o yɛrɛ bolo yen. À 160 ans, pour cela, il faut que le nombre de panneaux soit à la fois un diviseur. Un diviseur de 160 ans et de. n bɛ taa fɔ maa min ma ko 400 di yan 2000 kungo b'o yɛrɛ da la o bɛna di ne ma cogo di bon an bɛ jigin ɲɔgɔn na fu de kungo min bɛ Bamakɔ kɔnɔ sisan bɛɛ lajɛlen b'a kalama a bolo kɔnɔ ko n'i bɛ Bamakɔ ko diɲɛ fɛn bɛɛ b'i bolo k'a sɔrɔ walahi ala de b'a dɔn an bɛ tɔɔrɔ min y'an ɲɛ na yan ala de b'a dɔn ka telimani boli a ma marché ka katakatani boli a ma ɲɛnabɔ ka da damuze kɛ a ma ɲɛnabɔ sisan ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna fɛn o fɛn kɛ n'i ye sonyani kɛ k'i ye nso ye n'i bina mɔgɔ kan k'i bina mɔgɔ kan maa dɔn an ye mun kɛ ala la de ala walahi ni ma jateminɛ dɛ ni ma jateminɛ walahi ne yɛrɛ kɔni a tɔ yɛrɛ sɛmɛ yɔrɔ min sa ne yɛrɛ a ta nege foyi tɛ n na bilen walahi n t'a dɔn n bɛna fɛn o fɛn kɛ ne mɔ n cɛbakɔrɔtɔ n'a fɔra ne cɛbakɔrɔtɔ bilahi mɔgɔw bɛ dumuni ɲini k'a dun ne cɛbakɔrɔtɔ tɛ dumuni sɔrɔ k'a dun e yɛrɛ ka nin lɛ n ka bon n ka jan n'a fɔra ne dɔgɔnin nana 5000 dɔrɔn 5000 dɔrɔn ne dɛsɛra k'o fura san nin bɛ lakale cogo di ne t'a dɔn n bɛ taa nin kuma fɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne kan ka taa maa jumɛn yɛrɛ fɛ yen sisan ne ye miiri ka dɛsɛ ne bɛ taa jɔn de nɔfɛ ala masa ayiwa solution nana k'a la o. E bɛna mun de kɛ mɔgɔ na kana na nga lecture tiɲɛ sa cɛ. Donc ce que moi je dois faire avec 100 francs ne kan k'o de fɛ yan. I bɛna mun de k'a la n'i t'o fɔ fɛnɛ a ka ɲi. I b'a dɔn nin bɛɛ ye mécanicien de nɔ yan. Le réparateur cɛ ka ca an ka fɛn réparation prix yɛlɛn turu. Halisa moto bɛ cɛ bolo. Ne filɛ nin yɔrɔ min na sisan dɔrɔmɛ 10 de bɛ ne ni ala cɛ walahi. Dɔrɔmɛ 10 cɛ a bɛ kɛ cogo di e yɛrɛ ye mun de faamuya Bamakɔ sanama la de. Donc ne ye mun faamu dɔrɔn an ye erreur kɛ quoi. Parce que grand sœur ko k'a bɛ baara ɲini ka d'a ma an banna ka baara la ne bolo il fallait qu'on accepte an kan ka sɔn baara la wallahi c'est-à-dire i b'a dɔn k'a fɔ ko ne banna ne ma ban e yɛrɛ b'a dɔn depuis ne fitinin soli ka wuli ma nɔgɔn ne ma soli ka wuli de ma nɔgɔn ne ma quoi wallahi cɛ ne tɛ se k'o kɛ ni ko gɛlɛyara on a mis cɛ moi je pense que aleykum salam comment kɛ jaabi cogo di i yɛrɛ a kɛra tile 2 yɛrɛ i ni tununnen don dɛ a ko koba kɛ o b'a kɛ ale i b'a sɔrɔ a tun bɛ koba kɛ dɔ la kɛ ou bien i tun bɛ koba kɛ dɔ de la a ye sabali n tɛ kulonkɛ la bi quoi ayi n tɛ kulonkɛ la bi dɛ i tɛ kulonkɛ la i b'a dɔn anw fana tɛ kulonkɛ kɛ o nous aussi anw ye kotigiw an fana ye kotigiw ye ou bien kotigiw ye nous nous réglons les grandes affaires ouais affaire baka dogo anw tɛ mun gérer c'est des histoires de millions c'est pas parce que an b'aw kɛrɛfɛ que c'est-à-dire i b'a dɔn u ye kuma dɔ fɛnɛ fɔ ko maa kɛrɛfɛ mɔgɔ t'a dɔn mɔgɔ kɛrɛfɛ mɔgɔ t'i dɔn mɔgɔ ye c'est parce que an ni komakɛ ninnu bɛ ɲɔgɔn ye u t'an valeur dɔn quoi t'an valeur dɔn sinon n'i bɔra yen sisan n'i ye yan quartier bila quartier dɔ in n'i donna yen ayi ni ko an tɔgɔ fɔ dɔrɔn a banna les grands affaires je t'ai dit cɛ bɛ kasi la ko a ka comme 100 000 ta 100 000 kama u bɛna ka so de saisi 100 000 20 dɔrɔn u bɛna ka so saisi an ye 20 di mais 20 jɔlen wa dalen non c'est rien jamana in kɔnɔ quoi je t'ai dit jamana in kɔnɔ n'i ma koba kɛ i tɛ dɔn i tɛ dɔn comme
c'est-à-dire an tɛ fɛ ka koba de kɛ o de y'a to a bɛ ka an kɛ mɔgɔnin ye o yɔrɔ mais c'est ça an ka ɲɔgɔn lamɛn sa banque yɛrɛ ye problème sɔrɔ cɛ fila ka ɲɔgɔn lamɛn sa kɛ mais sabali sa cɛ mi yɔrɔ min ne y'a fɔ n ko n tɛ kulonkɛ la bi quoi n tɛ kulonkɛ la bi ne nana don aw kɛrɛfɛ aw ka se ka don ne jigi kɔrɔ de ne mago bɛ aw la bi aw ka don ne jigi kɔrɔ aw filɛ nin ye sigida in na yan denmisɛnnin waritigi minnu bɛ sigida kɔnɔ n'u tɔgɔ bɛ fɔ bɛɛ da fila nin fɔra aw sen b'o la o ne b'a dɔn wari b'aw kun jaabi n'a fɔ i yɛrɛ a b'a dɔn an ko fɔra an ko fɔra o de t'anw tɛ fɛ ka kobaw kɛ mais ne bɛ koba fitinin fila min kɛ i b'a dɔn on est comme a bɛ n'a fɔ baba sura quoi o ta e ma mairie in ka numéro a m'e wele yan mairie yan awɔ bon an b'a wele commune 6 mairie commune 6 mairie ye n wele a ye n wele a ye degun minnu sɔrɔ parce que ale fana ye terrain di mɔgɔ dɔw ma a ka terrain dɔw bɛ yen nɔ a bɛ cogoya dɔ la mais a ye réglé la quoi a ye réglé la n'o de fɔ a ye depuis a ka weleli ko fɔlɔ la ne ma ne y'a fɔ n ko non n'a ka sin o tun bɛ fɛ k'a dabiri a da la de mɔgɔ ɲɛnama ninnu dɛ mais o tun bɛ fɛ k'a dabiri a da la de c'est ça suba a y'an wele c'est-à-dire dans la vie il faut être un peu sage quoi ouais voilà ni mun ye sisan walayi ne dɔgɔnin degulenba de bɛ n bolo ne dɔgɔnin degulenba de bɛ n bolo ko 5000 dɔrɔn ko 5000 dɔrɔn ne ye 5000 yiri zeri n bolo la ka dɛsɛ ne m'a sɔrɔ n donna mɔgɔ o mɔgɔ kan a bɛɛ b'a la k'a fɔ ko gɛlɛya de bɛ ne kɔni walayi n'a donna ne jigi kɔrɔ a bɛ diya ne ye dɛ aw filɛ nin ye sigida kɔnɔ bɛɛ b'a fɔ k'aw ye maa ɲɛnama ye bɛɛ ka bonya b'aw kan sigida bɛɛ ka bonya bɛ aw kan walayi walayi ka denmisɛnnin kɛ denmisɛnnin ladamu ne ye tan dɔ ne yɛrɛ kɔni k'a ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ne ka aw ye tan aw ye maa ɲɛnamaba de ne kɔni 5000 dɔrɔn n'an m'a di dɔrɔn ne dɔgɔnin ka ko laban bɛ ban pewu an ka mɔgɔ filɛ k'o ta ka bɔ village la ka n'o di ne ma ko ne k'o furakɛ ne yɛrɛ dun filɛ nin ne foyi tɛ ne bolo Bamakɔ yan hali dumuni ne yɛrɛ jɔlen filɛ yɔrɔ min nin y'a tile filɛ ne ma dumuni kɛ fɔlɔ mais ne dɔgɔnin bɛ n bolo an b'a kɛ cogo di ala kama n b'aw deli yɛrɛ de ala yɛrɛ de kama a ye don jigi kɔrɔ wara ka ca ni 5000 yɛrɛ ordonnance 55 000 et quelque 55 000 o joli tɛ 51 dɔɔnin ala la kira walayi i ma bonya ye ayi filɛ nin ye nin kɔni nin ye e ta de ye o nin ye e ta de ye kobakɛ an kɔni an bɛ c'est-à-dire an bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn ala k'an n'i dɛmɛ ala ka nɔgɔya kɛ ka tɔɔrɔ dɔgɔya a ye ko ta koyi n bɛ fɛ aw ka wari hali n'a ma bɛɛ sɔrɔ ka di yan safi hali n'a ye 5000 sɔrɔ k'o di ne ma a bɛ ne dépanner quoi aw ka 5000 dɔrɔn di ne ma bani kobakɛ n'o deli walayi a ka ala kama yɛrɛ a kana kɛ ne kama a k'an ka hadamadenya b'an cɛ dɔnbagaya min b'an cɛ ani an ye ɲɔgɔn dɔn ani bi cɛ a y'a miiri ko hinɛ bɛ deli la dɛ kobakɛ i bɛ n lamɛn n b'i lamɛn nin y'a semaine kelen jalen de an bɛ telimani kan ka boli client na an ye client mun sɔrɔ i tɛ na n ka f'i ye mɔgɔ 2 wa o mɔgɔ 2 la i b'a dɔn joli an ye joli de sɔrɔ a la 100 sigiyɔrɔma 2 ye joli 200 200 bɛɛ taara kunu an filɛ nin yɔrɔ min na sisan hali dɔrɔmɛ 5 u t'an bonya an bɛ dugawu de kɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka nɔgɔya ka tɔɔrɔ dɔgɔya ala ka nɔgɔya kɛ quoi ayiwa n tɛ ban ko la quoi ala ka nɔgɔya kɛ o tɛ baasi ye ala ka yɛrɛ k'an bɛɛ ye ala ka wariko nɔgɔya i banba la ilaha illallah Kobakɛ Alima ça va ça va baasi la kɔni baasi foyi tɛ somɔgɔw dun a dun kɛra dibi Alima i b'a dɔn ne magoba de b'e la e mago ne la walayi Kobakɛ a fɔ kɛ e mago ne mago ɲɛnama b'e la dɛ o ka di kɔni i b'a dɔn dɛ c'est ne dɔgɔnin de banabaatɔ bɔra an ka dugu la ka na di ne ma ko ne fana k'o furakɛ ko wari yɛrɛ ko 10000 wa ne yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min sisan tɔ foyi tɛ ne na n t'a dɔn n b'a ko kɛ cogo o cogo ne yɛrɛ bɛ ka se mɔgɔ o mɔgɔ ma sa si tɛ ka sɔn olu jigi kɔrɔ ne kɔni jida ala ne ye n jigi k'ale ka na n jigi k'i ye sa hali n'a kɛra ni dɔɔnin sɔrɔ l'i bolo a bɛ sɔn ka diya n ye sinon walahi tɔ foyi tɛ ne na bilen. kana kasi sa cɛ bɛ ka kɔkɔ dɛ non a kwara Kobakɛ k'a ɲini k'a dabiri an da la nin kɔni est-ce que nin m'an dɔn fɔlɔ est-ce que cɛ a bɛ ka kasi yan
a bɛn ala jɛ bamakɔ donna cɛ la ne i b'a dɔn ne tun bɛna ɲininka sɔni ŋ'o ta la ŋ'an bɛnna nin baara in na san fɛrɛ o quartier bɛ sigida in na an ma don o du yɛrɛ bɛ sigida in na an ma don du in kɔnɔ cɛ i b'a dɔn bamakɔ fɛnɛ bɛ mɔgɔ hakili dayɛlɛ koyi I b'a dɔn Kubake han e nacogo ma ɲɛ walayi Vala ye wari min di ma nasɔngɔ na ne bolo ka taga wari bɛɛ don nan na sisan wari foyi tɛ ne bolo walayi ni wari tun bɛ n bolo n tun b'i jigi tugu walayi wari tɛ n bolo man tɛ jigi la e ye muso de ye n b'a dɔn a t'i bolo i Kubake e ye denwolomuso aw bɛ hinɛ n b'a dɔn a t'i bolo de sinɔn i bɛ don jigi kɔrɔ walahi waati ma nɔgɔn maa si bolo o ye tiɲɛ ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Kubake ala ka nɔgɔya koyi amina k'a ban pewu e ala bɛɛ n'i jɔrɔna koyi ala ka bana ban pewu i nacogo ma ɲɛ bi siɲɛ wɛrɛ bɛ yen i y'a mɛn i bɛ système bɛɛ kɛ pour que ka wari sɔrɔ n ka cɛ bi ko k'ale dɔgɔnin de man kɛnɛ k'ale e delila ka Kubake dɔgɔnin y'i ɲɛna ne ma Kubake kelen de dɔn ye cɛmɔgɔ yɛrɛ sababuya la n'o yɛrɛ tun tɛ mɔgɔ tun b'a dɔn yɛrɛ an t'a dɔn an t'a bɔ yɔrɔ dɔn bi n'i jɔ da la k'e dɔgɔnin a ye nin mun kɛ est ce que a tɛ kɛmɛ bɔ telimantigi n kɔnɔ n bɛ n ka maquillage kɛ sisan ka na dili Kubake de don telimantigi tɛ bisimila Kubake o tuma wari sɔrɔla Algérie f'i tilala ka segin ka na tugun wa i ka na Algérie taga in teliyara dɛ hali ma kalo 2 kɛ yen dili sabali kungo min bɛ n da la wallahi o ka gɛlɛn ka tɛmɛ Algérie ta ayi n b'a dɔn parce que i filɛ nin ye i kɔrɔbayara muso furu wagati sera dɛ ayi n'i ye kɔni ye cɛ kɔni ye k'a mɛnbɛn mɔgɔ kɔni kɛrɛfɛ kɔni kamalenin kɔni i bɛ taa sɔrɔ muso furuko de b'a da i dun tiɲɛ don dɛ cɛbakɔrɔ kɔni n'i sera âge dɔ ma k'a ka muso furu walayi i ka kan ni muso ɲumanin yɛrɛ de sisan walayi n ko kungo min bɛ n da la o ka jugu ka tɛmɛ muso furu ko ni Algérie ta ko karisa dili sɛbɛ dili i b'a dɔn problème min bɛ yan sani n'a mɛ ka don jigi de kɔrɔ ala n'a kɛra kama an bɛ yan mɔgɔ ka don mɔgɔ jigi an bɛ yan o de kama sɛbɛ dili a filɛ nin sɛbɛ ne dɔgɔnin de banabaatɔ bɛ n bolo wallahi ne ye wari ɲini sen nin bolo ka dɛsɛ kolokoto ko fo n k'a furakɛ o ko nin kɛlen yɛrɛ sa dili ne yɛrɛ kɔnɔ gana ne yalala ka yala maa si de ma sɔrɔ min ne dɛmɛ n k'o la sa n k'i jɔ komi ne ka client kɔrɔ tun ye e ye n ko n na ka gɛrɛ la peut-être hali n'a kɛra dɔɔnin ye ne kɔni b'a dɔn e bɛ sɔn ka don jigi kɔrɔ n'i y'a faamuya e ka mɔgɔw de ye e dɔgɔnin bila ka bɔ village la ka na di e ma k'e y'o furakɛ yan e mais olu fana tɛ miiri ala dɛ e bɛ Bamakɔ mun na yan olu b'o dɔn wa e bɛ baara kelen mun na est ce que olu b'o dɔn e bɛ position mun na yan e bɛ ka sosira mun san est ce que olu b'o dɔn u t'u miiri ala ma diɲɛ kɔnɔ olu yɛrɛ miiri la ko ni mɔgɔ bɛ Bamakɔ yan ka ban kɔni ko diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dɔ de b'i bolo a b'olu kɔnɔ n'a fɔra k'i bɛ den bɛ Bamakɔ ko ni président bɛ don ɲɔgɔn kan ani maa bɛɛ lajɛlen bɛ don ɲɔgɔn kan ko warimugu siya bɛɛ b'o kun sa a bɛ kɛ cogo di walayi ka sɔrɔ ala de b'a dɔn i bɛ ala ka sutura de kɔnɔ wallahi ne ko ne dili bɛ don i jigi kɔrɔ dɛ wallahi ne bɛ yan ka don mɔgɔ jigi kɔrɔ ne bɛ don i jigi kɔrɔ ko la dili bɛ don ne jigi kɔrɔ ne bɛ don i jigi kɔrɔ alhamdulillah ala ni cɛ koyi wallahi ne y'o de fɔ n ko billahi an ka jamanaba in filɛ nin ye jamana in tɛ to kɔ ne ye maa mɛn ko Maliba wa juguw bɛ Mali kɛlɛ ka dɛsɛ kolokoto u tɛ se Mali la dɔwɛrɛ tɛ koyi billahi Mali barikalen don n'i tɛmɛna da kelen na ka tɛmɛ da fila la da sabara bɛ don jigi kɔrɔ dili wallahi ala ka bila i ka misiyani na dili ka jaabi sara tigɛ sa i hakilina tigɛ mɛ Kubake i bɛ nin minɛ kɛmɛ bɛ yan i b'o minɛ i b'o don i bolo kɔrɔ mɛ walayi kana jɔ a la i bɛ taa nin don aspirine la quoi walayi e m'a faamu de ne ma ordonnance da f'e fɔlɔ dili n ka ordonnance ye 10,000 de bon ɲɛ b'a la sisan ne ko 10,000 bɛɛ sara sisan ne ye 100 sara ka bɔ nin na sisan 10,000 sisan ni 100 b'a ta o tɛ joli a tɔ to 10,000 ani 900 nin yan o tɛ dɔbɔli yan o tɛ belebelebɔli yan an ka wari di yan ne bɛ n ka wari di yan bisimila ne b'o bɛɛ de ma i bɛ jɔ ko mun ala k'a bila i ka misiyani na dɔw yɛrɛ tɛ dɛmɛ fɛ quoi min 100 d'i ma ni bɛɛ ye 100 d'i ma sa a tɛ ban n ka 100 di yan karamɔgɔ kɛmɛ wa e ka kɛmɛ kɔni o y'a dɔgɔ bana suguya bɛɛ bɛ e minɛ an taara grand sœur fɛ yen i ka bali i ka kunkolo dimi don min na an taara cɛkɔrɔba in fɛ yen fo ne ko kɔnɔboli ko cɛkɔrɔba n ko kɔnɔboli de bɛ na ko ne kɔnɔ tɛ se ka ci an y'u ka fɛnw bari an tɛgɛ la dɔgɔtɔrɔso fɛn ninnu kɔli ninnu k'u bari an tɛgɛ la Kubake kɔni k'an ye accident kɛ a ma mɛn nin na n'i y'ale i t'a dɔn n k'an ka accident ta don min na ne ye sɔrɔmu don i la kɛ fo an ni sɔrɔmu bɛ ka yala jɔn de don Kubake de don
di kɔni patron a man di kosɛbɛ dɛ i kubake e ɲɛcogoya man ne diya dɛ mun de b'e la an ka mɔgɔ de ne dɔgɔnin bila ka bɔ village la ko man kɛnɛ ko ne ka taa fura san o ye ne yɛrɛ kɔni bi ka n pan sa ne ma solution foyi sɔrɔ a ko la hakili yɛrɛ kɔni jigin maa kelen min na sa n ko n'o bɛ se ka don jigi kɔrɔ kelen patron de ye sa ne kɔni b'a dɔn zele ya kɔni nin y'a ɲɛnabɔlen ye ma nɔgɔn dɛ kubake wari ka ca wari ka olu ca fɛnɛ ma se k'u débrouiller k'o furakɛ fo k'o ta k'o bila ka na den ma e mɔgɔ min yɛrɛ tɛ baara la yan a bolo kɔnɔ ko fɛn bɛɛ bɛ ne kun yan o i yɛrɛ duguni ye mɔgɔ ye ni mɔgɔ ma ɲɛ e ma ka duguni den ma e tɛ duguni kɛ walayi nin togo ma ɲɛ dɛ a ma nɔgɔn kubake nin bɛɛ wari ni cayara dɛ kubake mɛ n b'a dɔn nin y'a nɔgɔyalen ye a donnen filɛ maa min bolo kɔni a ɲɛ o sɔrɔlen tuma e ma foyi sara a la fura tɛ ka k'a la foyi a bɛ kɛ cogo di e yɛrɛ ma bɔ ka kuma ban e yɛrɛ m'a fɔ ko ne dumuni ye mɔgɔ ye wa ne tile fila yɛrɛ filɛ ne ma dumuni dun fɔlɔ ala ni ne dɔgɔnin ka ko in jɔrɔ fɛ maa min ma dumuni kɛ tile fila o bɛ mun k'o la i mana taa mɔgɔ o mɔgɔ fɛ yen k'i bɛ taa i ka kungo f'o ye i bɛ taa sɔrɔ kun kelen min ye dɛsɛ ka wari sɔrɔ o kun kelen kɛ bɛ k'o tigilamɔgɔ fana dɛsɛ ka wari sɔrɔ a dun bɛ kɛ cogo di dugu de jalen don sa kubake kana jigin mɔgɔw la mɛ maa dɔw bɛ yen olu ta dugu de jalen don maa dɔw ta jigi kan ka kɛ dɔw la dɛ nka dɔw bɛ yen jigi man ka k'olu la kubake kana n'o fɛnɛ fɔ sa patron a ɲɛnabɔ sa komi b'a dɔn kɔni e b'a ɲɛnabɔ e k'a minɛ ta n bɛ don so kɔnɔ ka bɔ wa tan ni kelen don wa tan ni kelen ni se kɛra min ye kubake n kɔni b'o d'i ma dɛ ayi ne b'a dɔn e bɛ nin di o kubake n bɛ na walayi nin ye hakili lafiyalen muso min hinɛ dɛ walahi ala k'i ka furu mɛn si la ala ka den cɛman ni den musoman nɔgɔya ye walayi a bɛ don mɔgɔ jigi kɔrɔ don dɔ la kɔngɔ bɛ kɛ na a bɛ dumuni kɛ n kunna n'a fɔra ko bi k'a filɛ kɛ a filɛ ka na n ka ordonnance minɛ ayi i dun kana kasi dɛ sabu i ye maa min ye i dusukun de ka ɲi i dusukun de ka ɲi a tɛ n k'o fɔ dɔɔnin kubake tɛ nin minɛ an ka nin bɔ a la kubake o ye joli cogo di yɔrɔnin kɛmɛ naani patron ala a fɔ ne kɛlen bɛ ka n jigi da maa kelen yɛrɛ min ka diɲɛ kɔnɔ o ye e de ye e yɛrɛ filɛ ne kɛmɛ naani wa tan ni kelen kɛmɛ naani ala n'a kira patron sabali sa kubake ne cɛ ye nasɔngɔ min di ne ma ne filɛ k'o ta k'o di e kubake ma k'e ko k'e dɔgɔnin dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la e ka to fɛ e bɛ ka jɔ kɛmɛ naani la kubake n ma jɔ a la koyi n bɛ ka fɛn la fɔ sinon n ma jɔ a la dɛ kɛmɛ naani min b'e bolo i b'a conséquence dɔn e ni cɛ bɛ tila ka na kɛlɛ ka minɛ sisan kubake ne b'o kɛmɛ naani d'e ma e bɛ tila ka jɔ o kɛmɛ naani na kubake kana jɔ wari la dɛ dɔnni ti tɔ to ko la dɛ kubake tiɲɛ dɔ kɛ mais komi ni maa degun ni filɛ bolo ni nin bɔra a la kubake a tɔ tɛ bɛrɛ bɔ mais kubake a sɔrɔ ko ka gɛlɛn dɛ ne bɛ e yɛrɛ ɲininka e yɛrɛ min filɛ i ni ala yɛrɛ cɛ e kalanlen don est ce que ni ne taara dɔgɔtɔrɔso la ni kɛmɛ naani ye k'a f'u ye n ko wa tan ni kelen de problème de bɛ mais kɛmɛ naani filɛ a y'o bɔ a la an bɛ tila k'a tɔ ye e yɛrɛ dalen b'a la k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ b'o kɛ wa kubake e bɔra mɔgɔ fɛ n'a sɔrɔ o tun ye kɛmɛ naani di ne ma e tun bɛ se y'a sɔrɔ a banna i ka nin kuma in kɔni ye tiɲɛ ye walahi maa fila b'aw ka du in kɔnɔ yan olu filɛ n'olu ye den sɔrɔ a den bɛ barika dɛ o maa fɔlɔ ye o maa filanan ye dili ye dili ye dɔ di ma walahi dili ye kɛmɛ di yan a tɛ nin ye a ye caman kɛ mais n bɛ min kɔni f'i ye i bɛɛ ko bɛ maa min kɔnɔ kana to k'i nɛmu dɛ a bɛɛ ni ala cɛ aw ka du cɛ bɛɛ kafiri den a bɛɛ kafiri den bila n'u sara dɔrɔn ɲɛ tɛ da kubake kana na don kun e b'a fɔ an ka du cɛ bɛɛ kafiri den cogo di o tuma du cɛ dɔ ka wari t'e bolo nin yan e m'a faamu sa kana n cɛ dɔn ne kɛ den cɛ ma sa kafiri den filɛ nin ka so filɛ kɛrɛfɛ kɛ wa k'olu yɛrɛ bilahi muru kɛsi ka fisa ni ninnu ye ne taara ninnu kɔrɔ ninnu kɔni ma ko k'olu ye 20,000 di dɔ ma sɔrɔ fulon bara awɔ bulofɛri fila ma tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen ka wariko kuma fɔ u y'u ɲɛ kɛ i b'a fɔ ko n bɛ ka n bolo fɔ kɔgɔmugu la k'a k'u ɲɛ kɔnɔ ni ninnu farala ɲɔgɔn o b'i feere k'i jɔlen to wari de bɛ ninnu wa baarakɛ balo bɛ so in kɔnɔ yan nɔ ka waliden ta k'o ladon u ka so kɔnɔ wari t'u bolo e bɛ tila ka t'i jigi sɛmɛ o la n kɔni bɛ min kɔni fɔ i jigi bɛ tugu kɔ ala k'aw jigi tugu i ye ne jigi tugu ala k'i jigi tugu walahi e ni dili ne kɔni bɛ dugawu kɛ e ye ala ka den barikama d'i ma dili ka dugawu kɛ ala ka furucɛ ɲuman nɔgɔya ye ne kɔni a filɛ 500 kubake kana jɔ 500 la walahi 10,000 500 bɔra yɔrɔ na n'o bɛɛ tun ye 500 di ma e tun tɛ se ni ordonnance in tɔ ye yan adamadenya yɛrɛ ma kɛ foro ye n'a fɔra nin bɛɛ maaninfin 500 dɔrɔn 500 10,000 500 ne b'a kɛ cogo di n ye jigi da maa ma ka bɛɛ cɛ ka bɔ n kɔrɔ nka dili ye 100 di la yɛrɛ ye 400 di ni bɛɛ kɛ n bɛ k'a kɛ ten la patron fana ale fana ka fisa dɔɔnin koyi
Karamɔgɔ hakɛ to dɛ karamɔgɔ. Ala ka. Ngatili doni ko ye kobake. Karamɔgɔ i ka téléphone ka teli de ko ya fɔ masa Ala ka masa. Ne bɔra mankan bar la misiri la sisan to n ka don kunkolo sufelen ba yɛrɛ. Ala ka masa. Karamɔgɔ e ka teli nka kuma min bɛ ne fana da la o de ka teli kojugu. Sisan ha wallahi karamɔgɔ ne dɔgɔnin bananen ba de bɛ n bolo. Ne dɔgɔnin bananen ba de bɛ n bolo. Ko ne ka t'o furakɛ ko 10,000. Karamɔgɔ ne de kɔni bɛ yaala la sa maa si ma don jigi kɔrɔ n kɔni b'a dɔn e kɔni e bɛ sɔn ka don jigi kɔrɔ parce que e karamɔgɔ e donna maa hakɛ min jigi kɔrɔ yan sigida la Ala de b'a hakɛ dɔn wallahi bɛɛ bɛn n'i ka maa yɛlɛma kan bɛɛ ko k'i ye karamɔgɔ ye k'i bɛ ko dɔn karamɔgɔ ne kɔni b'a dɔn ne ko n kɔni ye nin y'a ɲɛnabɔlen ye. Ko e dɔgɔnin mun b'a la. Bon ko maladie kɔcɔrɔni k'a ni typhoïde. Kɔcɔrɔni bana dun filɛ kobake ne y'o caman furakɛ yan. Ne n'i ka taa dɔgɔtɔrɔso la nana ye dɔrɔn n ka fura k'a kɔnɔ a bɛ wuli ka jɔ a sen kan. Ne yɛrɛ an ka du bɛɛ i b'a ta ne den na ka na fo ne fa la u bɛɛ bɛ bana ne bɛ fura de k'u kɔnɔ ne tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la e fantan dentɔ a tɛ ko a tɛ ɲɛ e bɛ taa ni dɔgɔnin dɔgɔtɔrɔso la o fana bɛ taa ɲɛgɛn kun ko fo 10,000 e b'o bɔ min e bɛ fɛ ne ka mun kɛ sisan. Karamɔgɔ wari dɔrɔn de sa ne mɔgɔ bɛ wari dɔrɔn de la. Subhanalayi. 10,000 ça fait ne dɔgɔnin bɛ fɛ ka sa de. E t'a kalama. Karamɔgɔ Ayisa. Ni Ala cɛ t'a hali sisan nɔ an bɔra ne m'a fɛ ne bɔra misiri la ne taara sɔrɔ misiri kɛsu wari ɲagaminen don u tun bɛ kɛlɛbari la n'i kun ye ne yɛrɛ ye senfili la yen bi wari ko la e t'a dɔn 40 kama alimami ni alimamifalaki tun bɛ ɲini ka na cɛ est-ce que e y'a faamu jamana in gɛlɛya bɛ cogoya min na est-ce que e b'a dɔn n'i ka na n'i dɔgɔden ye n b'a bujulen ɲini ka k'a kɔnɔ ani gɔlɔbɛ n'i ye gɔlɔbɛ k'e dɔgɔnin kɔnɔ sa wuli ka jɔ e b'a fɔ maladie kɔcɔrɔni wa. ko pikiri ni fɛn sɔrɔmu e b'a dɔn ko ma bujulen b'o furakɛ cogo di sa karamɔgɔ ɲɛma Ala kama sa n b'i deli yɛrɛ de karamɔgɔ Ala kama. Karamɔgɔ b'i deli a ka Ala kama walahi hali n'i ye 6000 di ne ma hali n'i ye 6000 di n b'o dafa ɲini quoi n b'i deli yɛrɛ de walahi kana bolo fila bɛ n ko ye koyi walahi Ala kama. Kasi in dabila koyi ne ye dɔɔnin kɛ Gabriel Ture la bilahi ne ye su ko kasi tɛ foyi kɛ ne la bilen ayi ma su kasi mɔgɔw kasira su kan ne ɲɛna yan nɔ bilahi o tɛ foyi i na ɲɛji jala a mɛnna kasi dabila n'o de f'i ɲɛna n'i dɔgɔnin ye n fɛ yen n bɛ gɔlɔbɛ yiri d'a ma i y'a faamu wa n bɛ gɔlɔbɛ yiri d'a ma a b'o min o tuma e ye jɔn ye k'a e dɔgɔnin tɛ furakɛ fɛn na farafin fura la. ayi bɔn komi u y'a fɔ de ko ka teli ko tubabu fura ka teli ko sinɔn e filɛ ka ma bujulen min fɔ ko ni m'i farati dɔrɔn k'a bɛ kɛ kasara ye nka a ka ɲi. ka jumɛn kɛ kasara ye. ko ma bujulen k'a ka suma. e se ye hɛrɛ ma ye. ka sini. e ye hɛrɛ ma ye kɔni. e m'a fɔ ko sini wa. sini na n'a ye n bɛ fura k'a kɔnɔ. sini. n bɛ fura k'a kɔnɔ. d'accord. ala ka sini jira n na kɛ. nka jɔ sa karamɔgɔ hali n'a tun kɛra 2000 o tɛ sɔrɔ i bolo. kɔkɛ wallahi e wari ɲinina don wa e dɔgɔnin furakɛla don. wallahi n dɔgɔnin de man kɛnɛ mɛ wallahi hali ni n ye 2000 sɔrɔ i bolo o 2000 in filɛ sisan n kun bɛ taa dumuni dɔ ɲini ka d'a ma yanni sini cɛ mɛ e yɛrɛ k'a ta k'a da ɲɛkɔrɔ sa maa banabaatɔ n'a fɔra k'a ma dumuni dun ne tile 2 de filɛ ne ma dumuni dun bon n'a fɔra ko dɔgɔnin fana bɛ ne bolo k'a ma dumuni sɔrɔ i fana sa. e jɔ mɔni na taa sisan i ka nin wuli sisan nin wuli sisan i ka k'a kɔnɔ. ne mɛ. nin d'a ma dɔrɔn a k'a min su fɛ a k'a min. karamɔgɔ ne mun yiri ye. ne mun yiri. nin fura in ni ma fili gɔlɔbɛ tɛ nin ye fiɲɛ ayi o tɛ. karamɔgɔ sabali sa an yɛrɛ ka dugu la ngɔlɔbɛ tɛ taa yɛrɛ. ayi o tɛ walayi o tɛ tomi est-ce que tomi bulu tɛ ne. karamɔgɔ mun bɛ nin kɛ tomi ye karamɔgɔ wallahi e tɛ fɛn dɔn e bɛ fɛ ka nin dɔgɔnin de fa a ka ɲi hɔn i ka fura ta. o tɛ sa n'a sa ma bululen don sa a filɛ hɛ o don ma bululen yiri de ye nin ye koyi a ka haramu n ɲakili kun bɔra de e tɛ fɛ dɔgɔnin ka furakɛ wa barika bannen o e jɔ bɛ ne la o furubaden i t'i sin dɔrɔn k'i bɛ wari ɲini na i bɛ n'i jɔ maa da la ko ka wari d'e ma ni ne yɛrɛ min bɛ e tigɛ kɔnɔ ye ni ne fɔra o kɔ bilahi i t'a ye bilen fa taara maa bilalen o kana taa baara kɛ dɛ. gracias. Gracias ne mago sara wallahi gracias ne mago sara gracias ne mai ne ma ala gracias gracias ne mai ne wallahi gracias ne mai ne mago sara gracias ne bi delira ne mago sara wallahi taro bona segura bona ne taro ma ke tu go bli agra taro kono gamba to di sagani gracias amana mungera gracias wallahi ne somo ko de plan ne to ko ni para ba to plan na ko ne ka to frage
abi sahani polo yɛrɛ cɛ ne fana bɛna ka tɔgɔ la yɛrɛ ko ordonnance ko 11 10 n b'a bɔ min o mana ne y'i yɛrɛ faga sisan jɔn bɛna a fura mais grâce ne tɛ sa koyi ça fait ne yɛrɛ kɔni ne yɛrɛ dugu bɛɛ ko don k'a yaala sisan ne y'a ye sa dɛmɛba yɛrɛ de tɛ yen bilen kɔrɔmuso e kɔni e donna mɔgɔ hakɛ min jigi kɔni kɔrɔ bamakɔ yan sa wa ayi ne b'a dɔn kɔni ne ni sere ma a bɛ ɲɛnabɔ n sɛgɛnna de walayi kana jigin ne tɔ tɛ n na. ordonnance wari 11 ni y'o kasi ye sa dɛ e yɛrɛ ma n'i yɛrɛ bana e tɛna fara banabaatɔ kan tugun. o de o ye tiɲɛ ye. n'i ma kasi dabila i b'i yɛrɛ bana dɛ i tɛ dɔ bɔ kasi na. n tɛ kasi bilen. e ko k'e dɔgɔnin banabaatɔ bɔra so ka na de yan. ok o y'o bɔ village la ka n'o bila ne ka yan ne yɛrɛ dun baloko yɛrɛ kɛmɛ baara n t'a dɔn n bɛna kɛ cogo min na yɛrɛ. somɔgɔw yɛrɛ ka nin ko ye n'i nana bamakɔ olu bolo ko diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ bi. walahi. ka dibase bɛɛ bila ka olu taara e bɛ cogoya min na olu t'o ɲɛɲini olu t'o ɲɛdɔn yɛrɛ. walahi. mais somɔgɔw fɛnɛ nɔ tɛ a fɛnɛ nɔ belebeleba b'a la dɛ e mana na so yan mana ja ka ban e mako foyi tɛ so la i tɛ taa bɔ so i tɛ taa foyi la e bɛ cogo min na olu t'o dɔn e bɛ yan nɔ wari nin dɔn olu bolo ko diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ de b'e bolo hali ni fɛn t'i bolo n'i tora ka taa bɔ so o b'i ka ko cogoya dɔn mais e tɛ taa bɔ so i mago tɛ somɔgɔ la i tɛ wele kɛ hali n'i tora ka taa bɔ so ni fɛn t'i bolo to ka taa bɔ so dɔn i mansaw yɛrɛ bɛ dugawu yɛrɛ min kɛ o b'i gɛrɛsigɛ mais aw mana naya ka ban aw ti sɔn tagali ma aw tɛ bɔ so ko aw bɛ hɛrɛ la a bɛ bɔrɛ la somɔgɔw t'o dɔn jagoya don n'olu fɛnɛ n'olu dɛsɛra olu bɛ ci de bila ka na olu jigi fɛnɛ ye de ye parce que e tɛ taa so olu bolo ko fɛn bɛɛ de b'e bolo yan nɔ. kɔrɔmuso i ye tiɲɛ fɔ koyi nka e yɛrɛ b'a dɔn don o don ne bɛ weleli kɛ so u bɛ ne ka situation bɛɛ kalama mais o bɛɛ n'u tilala ka nin kɛ olu yɛrɛ de ko ne hakili la ko ne bɛ kuma fɔ k'a bɛɛ nkalon ye a b'o kɔnɔ ko wari bɛ n kunna de ko n b'a mɛn k'a d'u ma a filɛ nin ye ne yɛrɛ baloli kɛ bɛ kungo ye mɔgɔw de bɛ ka ne balo a b'olu kɔnɔ ko nafolo de bɛ sɔrɔ bamakɔ yan k'a sɔrɔ nafolotigi bɛ bamakɔ yan a man ca nafolotigi minnu bɛ yan o tɛ anw ye aw bɛ yan a mɛnna anw minnu kɔrɔ sisan anw bɛ se ka ne ka mun de sɔrɔ an yɛrɛ ye sa nafolotigi min bɛ yen bi mun bɛ hinɛ maa la o ka dɔgɔ e filɛ nin ye e donna maa hakɛ min jigi kɔrɔ dugu in kɔnɔ ala de b'a dɔn nka e ɲɔgɔnna joli bɛ bamakɔ yan e ɲɔgɔnna joli bɛ yen minnu bɛ to mɔgɔ jigi kɔrɔ sa o tuma diɲɛlatigɛ maa bɛɛ jigi bɛ se ka da e kelen kan wa a bɛ cogo di. somɔgɔw fɛnɛ b'a bila u kunna parce que i mana na duguba kɔnɔ olu b'a bila u kunna i mana na duguba kɔnɔ a mana kɛ cogo o cogo i b'a ɲini k'a sɔrɔ so n'a kun bɔra sɛnɛ na a tɛ sɔrɔ yen. ɔhɔ i da sera o sɛnɛko kuma mɔ dɛ ne bɛ ɲininka o so u bɛ to tobi k'a dun maa ti wari bɔ n'a ye ci kɛ ka ban dɔrɔn wariko kuma t'a la bamakɔ yan hali n'i bɛ sugunɛ kɛ wari don i bɛ diɲɛ ko ko kɛ wari don kuran bɛ sara so bɛ sara woromɛnɛji bɛ sara bɛɛ bɛ sara hali soso min bɛ kisi bɛ n'ala cɛ n'i ma so fagala sa a tɛ ɲɛnabɔ e fana sa. n'a fɛnɛ bannen don so la o dɔw n'a kɛ dɛ n'i banna so kɔnɔ k'i bɛ nin da kɔnɔ i bɛ degun kɛ dɛ. wari yɛrɛ ko joli yɛrɛ don. ko walayi a ka ca dɛ a ka ca kojugu wari yɛrɛ tɛ fɔlɔ ne yɛrɛ de ja tigɛra ko 10,1 kɔrɔmuso wari ka ca koyi. 10,1 walayi a ka ca kojugu a ka ca ne yɛrɛ. i bɛ Usumani ka dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ dɔ kɔnɔ u ka clinique. Usumani min filɛ an ka kare kɔnɔ wa. awɔ min filɛ ye kare. ne b'o yɔrɔ dɔ kɛ aw t'an ka yɔrɔ yɛrɛ kɛrɛfɛ yan n b'o yɔrɔ dɔn o. o b'a ka yɔrɔ kɛrɛfɛ. i bɛ taa ni i dɔgɔkɛ ne ye nɔ. ka jumɛn. o ma. e ko. i tɛ n ka kuma lamɛn fɔlɔ ne ma kuma lamɛn e ko ka taa ko ka taa n'a ye ko ka jumɛn kɛ. i bɛ taa ni dɔgɔkɛ ye nɔ ha n bɛ labɛn n b'a sɔrɔ yen nɔ i y'a mɛn. safe ne ye faamu ne ka taa ni dɔgɔkɛ ye dɔgɔtɔrɔso la e bɛna wari sara. e ka taa n'a ye dɔrɔn. ko jɔn ko taa ni jɛnɛ ko tɛ yan. taa n'a ye dɔrɔn ko jɛnɛba ko ten n b'a sɔrɔ yen sisan i y'a mɛn. taa ni jɛnɛ ko. ala taa ni jɛnɛ ko ala. non ko bɛ ne bolo k'ale ye denmisɛnnin ye bilen. walayi taa ni. e dɔgɔnin banabaatɔ tɛ dɛ. taa ni. kari ba dara ta ɲɔgɔnna ka ko ka kɛ minɛ. ayi sa ba dara ta ɲɔgɔnna tɛ sa n kɔntana kojugu de taa ni jɛnɛ ko walayi. tan jɛnɛba ne bɛna dugawu dɔ kɛ e ye bi n ka denmisɛnnin dugawu tan jɛnɛba ala ka si ni kɛnɛya d'e ma ka labanko ɲuman di ani e ma yarabi ala ni jugu y'i ɲini kɔrɔ fɛ a k'a sɔrɔ i bɛ tilebin fɛ n'u y'i ɲini tilebin fɛ a k'a sɔrɔ i bɛ kɔrɔ fɛ n'u y'i ɲini bani fɛ a k'a sɔrɔ i bɛ baba fɛ tan jɛnɛba walayi i donna n jigi kɔrɔ yarabi ala ka maa d'i ma min bɛ don jigi kɔrɔ i balima ani sinji bɛɛ lajɛlen ala k'u jigi tugu tan jɛnɛba e sɔrɔ fɛ tɛ bila walayi walayi
ala k'i dɛmɛ. Kubakɛ. An ce. Ani bara. An tɛ se kariti la. Badara ne ka teli bi dɛ. Ne ka teli yɛrɛ yɛrɛ de. E ka teliya dɛ. O bɛ n'i mago sa o. Ani ka sumaya. O bɛ n'i mago sa. An bɛ se kariti la sa. Yan nɔ an bɛ se sa. E m'a faamu sa. Ne dɔgɔnin banabaatɔ de bɛ n bolo. Ne kan ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. O de la ne kan ka t'o ko la sisan. I b'o to an bɛ se kariti la. Sisan i b'a dɔn hadamadenw dɛ. Hadamadenw ka teliya. An'u ka sumaya. Bon e fana ka tulo ani ka sɛbɛ an bɛ n'i mago sa koyi. I ka tulo min n'i sɛbɛ i ka mago sa koyi. Y'a mɛn. I bɛ sabali an bɛ se kariti la sa. Y'a mɛn. Ne ko ne bɛ ɲininka o. E delila k'a ye yɔrɔ jumɛn na ko sɛbɛ ye tulo sa sa. Sɛbɛ tɛ tulo sa o Badara. Tulo de bɛ sɛbɛ sa. I fana sa cɛ. Olu da dɛ olu de b'u ɲɔgɔn dɛ u b'u de sa. Sa e ko k'e dɔgɔnin banabaatɔ min kɛ bana bɔlen don fa bɛɛ fɛ sisan. Bana bɔlen don fa bɛɛ fɛ sisan. Ni kuma kelen f'i ɲɛna buna hadamadenw a ye sabali sa. A ka ko da ala kan. Hadamadenw ni ko ye maa sɔrɔ dɔrɔn i ka limaniya i ka ko da ala ka bolo kan. I m'a ye ne yɛrɛ filɛ cogo min na bana in bɔlen don fa bɛɛ fɛ ne ka jamana kɔnɔdenw n bɛ yaala ka ɲininka ni bana bɛ maa min na n bɛ ala ka yaala k'u den ɲini ko la nka i bɛ sabali n yɛrɛ bɛ sa i b'a dɔn sa fanda ani waritigi bɛɛ kan ka sabali ni hɛri na bana bɔlenba de don ni kuma kelen f'i ɲɛna n yɛrɛ fura dɔ bɛ n bolo n b'o f'i ɲɛna. walahi fatɔ dɔw bɛ ala bɛ dɔnniya d'u ma ala ka Badara tɛ n kɛ jugu ye. Badara e ka kɛ jumɛn ye. Fura dɔ bɛ i bɛ fura feerelaw ko marabaaw marabataw de marabaaw marabataw de. Marabaw. Voilà i bɛ t'u fɛ yen i bɛ alimɛti kɛkɛ ye. Jumɛn. Alimɛti kɛkɛ ye i b'o san n'i y'o san i b'o wuli cafetière belebeleba in i b'o wuli k'o k'a kɔnɔ k'o suma n'a sumana i bɛ bɔli fa tewu y'a mɛn ni bɔli fara tɛ waati min na i b'o d'a ma i kana foyi tɔ to a kɔnɔ i b'o d'a ma sinikɛnɛ sini a bɛ wuli ka dɔn kɛ. Badara jɔ sa e ko k'e bɛna fura min fɔ ne ye o fura de ye alimɛti kayika ye ne bɛ t'o san k'o wuli k'o bɛɛ kɛ n dɔgɔnin kɔnɔ o de y'a fura ye. O y'a fura ye n'a kɔni ma se ka o kɔni n'a kɔni y'o min dɔrɔn n'a ma dɔn kɔni kɛ a ma kɛnɛya fiyewu o mina ne bɛ démissionner ka bɔ président na awɔ président yɛrɛ ka fana ka ci ka ca koyi ne kɔni ye président i ka ci caman cɛ i ka ci tɛ président bɔ. ça fait n'a y'o min n'a ma su bɛɛ kɛ dɔn na e bɛ démissionner ka bɔ président na. ne bɛ démissionner ka bɔ président na awɔ komi ne yɛrɛ président ne fana ka ciw ka ca. E cɛ ci t'e la walahi e hakili k'e ta si bɛ ne kɔ wa.